Yeah.
Hey, everything modifié l'intérêt. Everything modifié l'intérêt. Everything original. 99 millions. La science. Millions plus pour nous. Modification télé. Ni ala tun ye ɲɛnɛman don alijinɛ kɔnɔ sa mun tora ni caman bɛ kasi fɛn o fɛn nɔfɛ ala y'a bɛɛ dɔ di nin cɛ ma nka a ma waso a ma kafa a ma ɲa maa dɔ bɛ a bɛ taa sɔn a tɛ se ka yɛlɛ sɔnbagaw la don dɔ ne taara woro di a ma a ka so o don ne fɛnɛ ni kɔlɔntana dɔ y'a ka so kɔlɔntana dɔ a ye ne yɛrɛ o la dɔrɔn ne kalo kelen de kɛ ne ma mɔgɔ jeli o kɔfɛ kɔlɔntana dɔ. Cɛ min fɔ ko joli b'a la a nalen filɛ i jɔ ko joli b'a sen na a bɛ san 20 bɔ a ma se ka fura sɔrɔ. Lasi ko ten ko 5000 ko k'a di animateur ma ko ne jeli bɛ ni 5000 jelimusa 5000 kabaramanu 5000 musokɔrɔba jinɛjuru ko tɛ min diri ma o ko tɛ k'a bɛ npogotigi furu nafolo d'i ma sa 40,000 n'i y'a di npogotigi ma ka sɔrɔ i ma furu a b'a fɔ ma ko bebe ka sɔrɔ i tɛ bebe. Kamara. Kamara. a bɛ i ka ba 40 filɛ o b'i ka wari kɛ ba 50 ye. Lasi jansa ba kelen ka bila bara kɔnɔ. Wali karasi jansa ba kelen ko k'o di ne jeli bɛ nin yɛrɛ ma. Ne ka ba 5 ni jelimusa ka ba 5 o bɛ ne bolo yan. Busɛkɛ dɔ bɛ yen nɔ Tamura a bɛ a t'i ka sira la ne y'a yir'i la o a ye Seguba de kanu Seguba ka mɔni dɔrɔn de bɛ ale ka yɔrɔ. Ne tɛmɛ o tɛmɛ a bɛ ne sɔn sogo la sisan a nana ni 400 ye ko ka Lasi jansa ko k'a di ne ma. Kameramanu ka ba 5 ni animateur ka ba 5 o filɛ i da tɔgɔ in na. Dawuda Sugunikura ko jɛnɛ jansa ba 2 ko ka bila bara kɔnɔ. A bamuso jansa ba 1 ko k'o fɛnɛ bila bara. A muso 2 jansa Fatuma ani Aya k'o bila bara kɔnɔ ba 1 i da tɔgɔ in na. Ablaye kɔrɔba minɛ yɔrɔ la jolo caman bɛ bɔ yen dɛ. A bɛ kuma Lasi bɛ kuma. Ko fura joli bɛ minɛ a yɛrɛ yira sisan ko fura bɛna d'a ma. Min ye joli min bila la dabali de don muso dɔ de y'a kɛ. Ko n'a ye fura in utilisé ale joli in bɛ nɔgɔya mais muso in k'a bɛ sa dɛ. Ala sɔnna a ma. Kamara i da fɔ ni ko. Kojugu fura ye kojugu ye.